Balimao Anyokma, très urgent. Balimao billet dimanche 31 mai 2026. Amboraka information tellement d'osoro. Ko ouye Mali service de renseignement mogodo, les hommes cagoulés. Koutara docteur Oumar Markouka So, Koutara Kataka soda do kari, Koukata doaga sokandra Koukata fuyelike. Malion. A kɛra cogoya min na u y'a kɛ kun min na n bɛna secret fɔ aw ɲɛna bi maliyɛnw révélation bɛ yen bi dɛ mɔgɔ ni Asimi Gota mɔgɔ ko Asimi Gota ko man di ye Mali politicien bɛɛ a ye caméra bila aw ka so kɔnɔna na politicien fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ kini Asimi Gota ka kilata tɛ kelen ye aw bɛɛ ka commencer ka caméra bila aw ka so fan bɛɛ la aw k'aw hakili to aw yɛrɛ la plan dɔ de bɛ kala bɛn ninnu bolo yarɔ an ye information sɔrɔ k'u taara Tame ka fana minɛ ka ngalon tigɛ ka nɔrɔ u la ko de bɛ ka taa sɛbɛnni kɛ yɔrɔw la k'a fɔ ko Russie dégage ne bɛ Russie fɛ dɛ awa ne tɛ fɛ Russie ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ voilà ne bɛ Russie soutenir bi b'u soutenir sini parce que ne tɛ Faransi fɛ mais kɛlɛw bɛ ka kɛlɛ yɛlɛma ka kɛ cogo min na ni Asimi Gota ni m'a fɔ Mali politicien bɛɛ maa ni Asimi Gota ko man di ye a ye caméra bila a ka sodaw la dɛ sinon bɛ taa ngalon nɔrɔ la k'aw ni jihadistes bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o plan kura de bɛ kala bɛɛ bolo stratégie kura de b'u bolo u taara Oumar Marko ka so u taara n bɛna kalan bɛɛ lajɛlen k'a lamɛn ko le domicile de docteur Oumar Marko a été fouillé par des hommes armés cagoulés et des documents emportés c'est-à-dire que u taara u y'a ka so dɔ da kari ka don ka Oumar Marko ka so da kari ka don ka taa document dɔw labɔ heureusement caméra bɛ Oumar Marko fɛ yen bɛɛ ka caméra bila i ka so a y'a kɛ caméra caché ye dɛ a kana kɛ caméra mun bɛ yen a kana k'o ye dɛ a ye caméra qualité minnu tɛ ye yɛrɛ u bɛ don ka fuyɛli kɛ ni degun bɛ don a ka so kɔnɔ a ye denmisɛnninw bila u k'u filmer fana parce que u bɛ taga jihadistes ka marifa dɔw bila ka taga photo ta k'a fɔ k'aw n'olu ye complot ye o ngalon de n'o nɔrɔla fo k'i sa o tɛ b'i kɔnɔ parce que ninnu bɛ yɔrɔ min na bi u taara Oumar Marko ka so da kari ne taara o y'a kɛ kungo kunna n taara o y'a kɛ kungo kunna mais n bɛ kun kelen kɛ nin fɔ an na o kɛra kun b'a la kun wɛrɛ bɛ se ka k'a la n tɛ mun dɔn mais kun kelen bɛ yen n bɛn'o secret fɔ an ɲɛna bi maliyɛnw lien bɛ Oumar Marko muso ani maître Muntaka Tall muso ni ɲɔgɔn cɛ lien b'olu ni ɲɔgɔn cɛ a ye kuma in lamɛn dɛ o ye cas fɔlɔ ye filanan fana bɛ yen ninnu y'u dogoli min kɛ ka taa wari di jihadistes ma Asimi Gota ye marifa tali min kɛ ka taga di jihadistes ma Oumar Marko bɔra n'o secret o ma diya u ye sɔrɔdasi ninnu filɛ nin o dɛsɛra de donc il faut k'u ka ko turu ta ka da mɔgɔ dɔ kun de yarɔ u bɔra ko Faransi u dɛsɛra sisan u ko ko Arabie Saoudite u ko ko Côte d'Ivoire sisan maa ni Asimi Gota ka kilata tɛ kelen ye u bɛ ka olu de ka sow bɛɛ la sisan bɛɛ ka caméra bila i ka so n b'o conseil di bɛɛ lajɛlen ma don dɔ la i bɛ wuli dɔrɔn u b'a fɔ k'i ye jihadiste ye o bɛ t'i minɛ awa n'u ye nkalon nɔrɔ i la Ala de bɛ se k'i bɔ nkalon in na nkalon dɔ bɛ n'a nɔrɔ i la cɛ Ala de bɛ se k'i bɔ a la a ye dugawu kɛ a ye seli a ye seli kɛ n'a b'aw da su fɛ a ka dugawu don Ala ye Ala ka kisi ninnu tɔɔrɔ ma ni sɔrɔdasi minnu filɛ a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ ninnu tɛ Mali di bere awa u sera u danbugu de la u tɛ se wallahi billahi ninnu tɛ se ne de filɛ ka kuma in fɔ an na bi u seru u terminisi de la fɛɛrɛ kuran bɛ yen sisan mɔgɔ n'u man di u b'a fɔ k'o ye tero de o kɛra Mali o kɛra Burkina o bɛ nkalon nɔrɔ i la alimamiminɛw bɛ sen na karamɔgɔminɛw bɛ sen na politicien minnu bɛ yen n'olu n'u ka tilata tɛ kelen ye u bɛ ka to k'olu ka sokɔnɔnaw f'u ye sisan sokɔnɔna f'u ye tɛ dɔwɛrɛ ye sɔrɔdasi ninnu donna ka bɔ u dontɔla o bɔlen a ye taa so lajɛ n'u ma taa marifa dɔ bila yen dɛ u bɛ taa fɛn dɔ bila a ka so ka tila ka taa segin k'u ɲinɛna fɛn dɔ kɔ u bɛ sɔrɔ ka taga fɔ ko aw ye fɛn dɔ k'aw bɛ ka complot dɔ labɛn u bɔra ni vocal ye ko Oumar Marko vocal don maliyɛn bɛɛ pɔrɔn ci u la Oumar Marko i ye mun kɛ ko wulu bɛɛ bɛ bo dun mais wulu bɛ bo ta ka da nun na a bɛ fɔ ko nin de karisa ka wulu ye bo dun wulu ye Asimi Gota ninnu ni bilan de business kɛla Oumar Marko yele o ma diya u ye parce que Oumar Marko talen Oumar Marko bɔr'u ka secret caman kalama maliyɛn bɛɛ b'a dɔn Oumar Marko ni jihadistes bɛ ɲɔgɔn ye depuis a ma boli nin t'a siɲɛ fɔlɔ a bɛ kɛla maliyɛn bɛɛ b'a kalama
abeno ke kokora de mɔgɔ bolo bɛɛ b'o kalama o Umar Marko kun bɛ bɔ wagati na mɔgɔ bɛ Mali ministre tɛ se wagati na Mali député Mali ministre tɛ dɔrɔmɛ kelen sara ni ma taa Kidal Umar Marko kun bɛ bɔ moto la fo Bamako fo Kidal o kɛra maliyɛn bɛɛ ɲɛna munna o don an ma wuli kaba sɛgɛrɛ ni ye ko kura de ya Umar Marko ni mɔgɔ ninnu ɲɔgɔn kalama bɛɛ b'o kalama o ko ŋo ne yɛrɛ y'a question posé Umar kun ŋo Umar ŋe ni e ni tero ka di ŋo ne m'o faamuya ne yɛrɛ bɛna ka question posé a kun a ko ni fɛn filɛ k'u u bɛɛ u bɛ ɲɔgɔn kalama donc k'a fɔ ɲɛna ko kura tɛ quoi ninnu dɛsɛlen de don u dɛsɛra kɛlɛ in na de donc fo mɔgɔ dɔ de ka ɲini u bɛ nkalon dɔrɔn mɔgɔ mun na donc ni Mali kɛra bi fɛn san a bɛ fɔ Kasimi y'a seko kɛ Kasimi janfara de i m'a janfa dɛ mɔgɔ min bali ka baara kɛ Mali wari kɛsu o b'i ba i ka bila la Mali armée b'i ka bila la a fɔra i ka taa kɛlɛ de kɛ i dɛsɛra kɛlɛ de la fugariya ka dɛsɛ kɛlɛ la ka tagi ɲɛsin mɔgɔ ka so ma k'i bɛ taa nkalon dɔrɔn mɔgɔ la ça passe pas dɛ aw ko Bari Goldi mɔgɔ ye 275 milliards a y'a fɔ a ka ca san kelen ko wari dira san o san 275 milliards bɛ d'aw ma san o san a bɛ miliyari 275 sɔrɔ a ye Zena wari n'aw sɔrɔ a ye taa sɔrɔsiw recruter aw ka taa Kidal libérer aw ka taa Bandiagara libérer aw ka Mali bila sécurité la minnu bɛ ka marifa ta k'aw kɛlɛ bi a bɛɛ ni kɔrɔnɛ cɛ politiciens tɛ wallahu tɛ minnu bɛ k'aw kɛlɛ maliyɛn den dɔw de bɛ k'aw kɛlɛ mɔgɔ a b'a dɔn mɔgɔ qualité min bɛ ka mara il y a 3 qualités de terror mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ye Faransi ka olu kɛni olu bɛ tubabuw ka jeu de la o ye tiɲɛ de an ka tiɲɛ fɔ mɔgɔ filanan mɔgɔ minnu somɔgɔw fagara mɔgɔ dɔw bɛ yen olu somɔgɔw fagara olu taara don jadisiya la a ye fila dɔw faga olu ka denmisɛnnin caman taara don a la a ye dɔw faga par erreur Mali armée yɛrɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen u mana misigɛnna dɔrɔn b'i faga o ye tiɲɛ de ye an y'a kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ ne ye mɔgɔ fa faga a bɛ marifa ta i kama o ye terroriste filanan ye sabanan ye mun ye u bɛ ka dɔw nɛgɛ ko ni sara k'i bɛ taa arijana kɔnɔ o mɔgɔ ninnu b'a la an ko tiɲɛni fana fɔ i n'a fɔ binana mɔgɔw olu man ca dɛ minnu bɛ ka kɛ ala ko la olu man ca dɛ ayi u b'o k'olu kunkolo ni salo de mais a tilancɛ bɛɛ ye vengeance de minnu yɛrɛ ka ca n'a bɛɛ a bɛɛ mercenaire donc o groupe sabaw de bɛ k'aw kɛlɛ bi groupe naaninan yɛrɛ n bɛ se ka naaninan fɔ min na aw ko dugu minnu ka accord kɛ ni terrorists ye aw taara ko dugu minnu ka accord signé ni terrorists cɛ olu duguladenw de bɛ ka recruter bi ka marifa d'olu ma olu bɛ ka Mali kɛlɛ bi Assimi yɛrɛ autorisation di c'est i yɛrɛ nana k'i bɛ dugu libérer i dɛsɛra dugu libérer la k'i ɲɛsin i yɛrɛ ka duguladenw ma k'olu kɛlɛ fo ka Assimi sa tɛ solution sɔrɔ Mali ko la ne bɛ mun ŋani fɔ Mali sɔrɔsi halala Mali sɔrɔsi yɛrɛ wolo dɔ ka na Assimi gɛn ka bɔ yen voilà la solution wallahi a tɛ se a sera danden na wallahi bɛɛ k'i kɔlɔsi n'Assimi Goïta kunkolo man di ye taa caméra bila i ka so politicien fɛn fɛn n'aw bolilen bɛ a ye caméra bila aw ka so dɛ sinon don dɔ la u bɛ taa fɔ k'aw ye jihadistes de n'a ma kɛ a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ u bɛ taga marifaw ta ka taa bila aw ka so kɔnɔ n b'a ɲɛ bɛɛ la sɔmi wallahi o plan de b'u bolo u ye kuma kelen fana fɔ tugun an ye Kassim Traoré bɔlen ye k'ale ni Famukɛ kumana a y'a fɔ Kassim Traoré ɲɛna k'a ka bolo da kuranɛ kan n'a ka sɔrɔ Famukɛ ma minɛ sɔrɔsiw bolo ne segu tugana ne tɛ bɔ kumakan kan Famukɛ minɛlen don bi a minɛlen don sini n t'a dɔn n'u y'a bila kunu bɛ bi dɛ mais ne ala cɛ u y'a minɛ c'est la pure et simple vérité Famukɛ kun minɛlen don tiɲɛ de don c'est la vérité voilà o de kun don a kan bɛn Mm-hmm.